bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin boy ba fo bakari ba feki edeke ko fufolade ko ma woni kane disa ko lebenge ko sade tumbiteme ko basala ko soni jolo ko ba kana ko yaye ko sobul goro ko ko yaye afle ay na may voilà mais akera nga watila akera mun na fene mokrobaw be ñaru be utlobana dugutigu be mokrobaw be mun le ka kornene ubi wele ka fina mbay be mbay la sike na abe dodon na abi wele ka fina Allah akbar aba abseka ka yayi mais mun ko nin kumbe tama parce que an kunte mobitigu de se kai mobili mun kumbe ile kulba projet olu kumbe jo 5 teme mo fene fi yo fo mo ma fla en wele ka sedea ko o ne afo sisa ko mi afo mo ko mo o sai tini na bitema begi moto tigi jo mo bitigu ma sit son geraga gere kumba sala voilà ngo u ya fen fla ko yo fo fana o do fo sabati ko bakoroni fana timbe ali jina muso mutumbe ala kamale mbano fe ko sobe o sabani ngoni fana kumbe bamako a fora yeto mina mo ya sabati note bamako dasri sabai ba surgu ani sami ni akubeteme ko kuluba tsani wati american citizen ba do te fuli kalama kanam black man ya ka ka ni ngako sara ayaye kamo boy bismillah amma tabarkala bakari manyile niwa avec ka kuma de donner dan on ta do fin blanc nabi ne ko ma ko ni bamako ya ni kuma ni ba do mo be ya cdb c'est que fufo voilà et donc fufo na de la tu voulais tout faux parce que ma ekele de bankayo donc kani sigara mo ko radio la ki ibake yere sabu kuma fo bamako kono ya ubi wele ka uba ere wele basir ka abna wele ko ta fo madunya ki remne nate ko don voilà ube fima ne be min fo me amana kan nyede min la kan nyembo fo ne fo do lubala min ni be sira o madambo fo afo bakari ko abfo to di ko sira yorola ma sabari kuma me mekelen tare be sabala abana ko nyame o se se de yake ko sobe ko akere nyena o se se de yake me akere na o sharia dan abe afo bakari ta yode akara ta me contenance ga no ka fo ma kala da nyaanye de akere mtlinda o dum na de ni o fo digala o digila o manda digila mene bombo yota ngwa ba kuru furo dara an nyakoro amba dafle yota feni yo ni ko kibene ngolon tigala ye ko du kere asika dola mene ko fena ngo so sura su flero minani ka damene ka na katabla fo abela ban yoro minani obegun lycée technique re gokola ka yele kata fo ministère de la défense là mine ku mango bela jeringe to kasiri to wudro le ku sigilimi sikatola i tana fo sa ko fene ngalo o kera nyana ya sura suka a yoro ke di sura suma ni sura suma afo bagare be manoko wallahi ngal na se kallo bula modro ni ngana digila sa kanki madonela nga afrina ko to ka sebe yani dondo che parce que baro be sa be sikatola robe bara re ali la signibi sikatola nam fo no ngoma ko entre ni sebe ni tan no fe ina se ko la kali ka di joma ambassadeur problème de la foi ambassadeur bismillah karamo afo sebeli kadiye ya sigine to no mo ke sigine to bismillah karamo nak abdoulaye nam amba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya rabbi shekalu tleta aminani samafla wani kele abe bi shekalu tleta nandi sikatola 14 France ga nyana jere bi ufana ki dondo ya ablaye ashira herela ana kantle herela gabo bamulu l'indicateur de nouveau kodi aywa akumana agence de voyage numbe gela kono bide ko kada ka minye hiji ale ballier ka tugu nyona sanfla nyon ko juru karula blaya gela ko jugu gela do bare nga am baye alay sikatola sra ko mgetana ye masondo ye so jola do afrene ki irefa kada ka ko contrat do ndira ama amusika la do amasika mununga bara der routine nyoro malya ere mama kala ika don anake kaire ire c'est dia fuyata Mohamed Bazoum machoueli ke contrado voilà adimiaga machoueli ke jeni ko do isa anam
ko sa ka sa ni mo te bi de baxi no wati mi e an ni Niger de mona chei ko fonko nyon ko be an mo ci yoro dibidile ndo be ni watina u ka masake no Mohamed Bazoum ako ale ni foke kum ale ma dabo jugman kama abe fe ka latli kuma du waradi na tara awa absika e boram emina be ne afora mun absika ko ale jogmana da ko wati mina ale ti yemi de vera tu mali fa ko utuma awele ka préciser ko biya bo fo o balini ko ale tu kuma munge wati mina gere mali bolo ko ali mali nyama tu sukufu Allahu akbar ale ko de aywa ate sabadi saba atu ne shaga jamna makantu aywa abla anda ko bala bolo imai Brahma Touré colonel Cheikh Omar Ndiaye ko ali mun ngangi dadi ka ne fena ay kumana akodi na ablay ka mana ananda tege ko ba mi accordé de l'accord pour la paix ako be songa bana de ako be songa bana aywa mota do ala ka balo ablay Sénégal ni so boli min kera no nous comme cyclisme tour de cyclisme du fleuve Sénégal Sénégal moson ka mo la ja krenga malien mun ça ni Sénégal cheka gran kala ba don de bi mo watu bisranya bina mo ko watu bisranya nouvelle horizon kumana nam politique générale ni mi la day premier ministre kan atamni ke bloma kono ako akolo abolodara ni je kalo mana furit mamna bakar ko ninte blomba de ko ni verede bakar ko blomba de vermadu de blomadu ade de bolu joro fala biu docteur Chogal ko kala maiga ni ngali kere maintenant so anasika 7 bo kaira nuna mimbe lakali a dantegeli ko mimbe sika lakali wani ona ke no fe kurufne tomba de woni ngali anga ko galaje ablay sira ko gela be mali kono be kan kan na samyaina mo mo jafu do basi pleni ale be ka sira note ne tura ngare tar kuma foya ablay remezo na sigama ay ni ablay ko ni sanyai ko kele me grante bi fa tama baw yo de munum be ba ko felala to ko tela dugu sa ani sigaso ma ba kononton ani kelen woro ablay olu de yu sigoro bla sa ani sran yere mo do re yoro bla kada kan kuma ko be femuna nyama ko atata mun ko no ye service toujours de base on tanya refe wu sigoro bla ka yoro magwen akan wo yoro munna douanza moti o frontière c'est saramu ni olukoni koni kundale be bamako kan ko terroriste kereka olu saka kumbe ko lajo ku kumanya utaro yama abla aka fekero mina abekari les ko woni farabugu dinanko ani dlonge bugu ko eko ni ko ina ni munum baby ni sabutu yire la nuti ze kabo ni wala kana masabati kusuka roma sinam ko eko kankanta mo kanka Bazoum Mohamed Bazoum ka foka ayini fo ku chantewa ayiwo wori kuma ni CNT accord ni sur la Algérie tamala ko akakanka okola je jinyama dole na de kada ka kuma atakiyate ka uluda avuye de abta sarula no filla wazoroni no filla wazoroni aywa adebe maniba Cheikh Oumar Diallo ade sembo usena peu mi sanyelema here nyonda ni anga jamana kono lokol kola sama flani mwani kire ministry koni ye wa abaraw damne kayra ka fo dona sinami na be damnula ayo fo wa utewuli de informateur man ikna na Aga Suleiman ali mimbe emela tola sente kono ako accord akedo berela wala akele fleni de na make fa to kala ko aba ko fa le to kala ale to kala afa imai ablay subaka mangude subaka konfola de kajuma tamali subaka Mohamed Bazoum ako ni ale afoko abe kirike malila ko ale ba kela badiyan ko son kalima ke juga kama akara badiyan sake nam ablay nam docteur Fomba
politiciens minnu bɛ yen ni olu ye politique kuma fɔbaaw ye minnu ni olu ɲɛ tɛ bi la ni sini ko yɛrɛ tɛ u ŋaniya la a ye dantigɛli kɛ a ye olu jaabi docteur Fɔnba kɔni l'indépendant kuma na min ye dugukolo yuruguyurugu ko lahila ye kɛrɛnkɛrɛn la ani ka foroba nafolo ka i kɛ o kan hali siran foyi t'a la hali maloya t'a la ani maa minnu fana jɛnna ka foroba nafolo dun ni olu fana kɛrɛfɛmaaw ye maire min bɛ Kati a ka dankan ani a ka dankanw ani maa minnu bɛ yen ni a n'olu jɛnna baara ma janfa yɛrɛ ma ka ɲɛsin sigida ma k'olu bɛ kaso la nin waati in na dɛ u bɛ kaso la nin waati in na maa minnu tɔgɔ don Yɔrɔ Wologɛn ani a ka adjoint fila Buye Jalo ani Badara Alu Sangare ani Saniya Tarawele olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la bi ani u ka fournisseur min bɛ minɛnw d'u ma o maa fila a kɛra ntɛnɛn wulada fɛ juillet kalo tile 12 tɛmɛnen na juge d'instruction jalaki min tare k'u sɛgɛrɛ o ye k'a fɔ contrôle général des services publics o kɔni seri u ma u ka sɛgɛsɛgɛli kɔ dugukolo ko kuma nafolo buruja kuma ani foroba nafolo yɛrɛ ka jɛ k'a dun ka tila ka maa wele ni u kɛ diɲɛ k'a dun ayiwa abla ne bana y'a fɔ dɛ le canal national n'a ka jaabi mu kuma canal national ale kuma na jaa min bɛ yen bi maa saba jaa don o ye jɔnni jɔn ye maa saba min don Interpol ale kɛlɛ bɛ ka police international police international Interpol ouais ayiwa abla olu de nalen bɛ ka na sɛbɛn don Côte d'Ivoire masakɛ bolo ko an nana Karimu nɔfɛ yen masakɛ yɛrɛ a ko di ayiwa kuma Interpol min nana o yɛrɛ ka kuma na a bɛ sɔrɔsi fiye na Interpol sɛbɛnna a disi la a ko ayiwa ko an kɔni an sema ko tɛ nin ye dɛ ko sɛbɛn de donna anw bolo anw ye Interpol ka cidenw ye an kana Karimu nɔfɛ an b'an ka baara la maa min sa ne ye Côte d'Ivoire masakɛ in ye Alassane Dramane Ouattara a ko aw bɛ fɛ ka na nin den in tɔɔrɔ wa a kɛra yɛrɛ kɛnɛ biberonin b'a bolo o kɛra k'o don Karimu da Karimu kɛra den ye a kɛra ka Karimu lasigi a sen kan i n'a fɔ mɔgɔ bɛ denɲɛrɛnin lasigi sen kan cogo min na den naani den naani biberon b'a bolo Alassane ko ka a bɛ wuli ka nin den taga ni sɛgɛ denɲɛrɛnin min tɛ foyi dɔn ko tiɲɛ na ko nin ye fili ye ko nin ye fili dɛ ko bisɔn ko k'u ma fili fiyewu Karimu yɛrɛ ka kuma la ko ko tiɲɛ na ko filila Ablaye nin de Canard ka kuma ye a fɔ ye ne ja de ye nin ye ja de ye miirila ye o tɛ tiɲɛ ye dɛ nin tɛ tiɲɛ ye ka sɛbɛn minnu u ye nin ja bisigi k'a fɔ min bɛ sen na o de ye nin ye nka a tiɲɛ n'a nkalon o bɛ yen an tɛ o dɔn Canard dɛsɛ an kɔni y'ale ka kuma de lase nin cogoya in na tan karamɔgɔ Mahamadu ne ko Bakari ma en 1907 il y a eu l'inauguration de l'hippodrome de Bamako par la société de race d'encouragement de la race chevaline du Haut Sénégal Niger. Moi, Karami, mon musée national du Romina, Kouskene Tumbo Rodela, Matum Kouskene. Mais, Katanya Nieve, d'ailleurs le président français, Vincent Auriol, où il y a une Kouskene Kaya, dans la Batumina, Kana Angapon Foloni, Brick Foloda, où il y a Kousido Kala. Au cas le 27 avril 47, on a transféré l'hippodrome sur la route de Koulba. Maintenant, il y a une date qui m'a bureau 1900. On va faire une date qui m'a au Yorola en 1947. Ils ont fait une course. C'est le cheval Bel Ami de Caille qui est devenu premier. Bel Ami de Caille. 1947. Le cheval Bel Ami de Caille. Pour les la course du président Vincent Auriol. Vincent Auriol ale de ye tubabu président ale de ye an ka pont fɔlɔ ni a kabakuru fɔlɔ da n ko hali sini an bɛ pont in wele de ko pont Vincent Auriol n'i y'a fɔ kɔrɔman fɛn fɛn minnu ni anw bɛ si hakɛ la Vincent Auriol la n'i y'a fɔ dɔrɔn a bɛ ko dɔ kɔni k'u la bon ne ko a ma aw tun b'a fɔ misira yɔrɔnin ma datu kuma na u taara hippodrome jɔ la ko hippodrome de Bamako n ko ale ma n bɛna fɛn fɔ mun bɛ sɛbɛn fana ko Musa ni Sɛmɛni mɔgɔw ye fanga ta waati min na olu de ye hippodrome loti ka kɛ olu ta ye n'i taara lajɛ
ma si tɛ Musa Bara ko sɔrɔdasi mun ka sauter hippodrome a caman Danfaga fo dɔw yɛrɛ a Sissoko wo a Kulibali wo a Dembele wo a Dafe wo a Musa wo a Karim wo u bɛɛ lɔri bɛ yen bɛɛ ka yɔrɔ donc comme olu de y'a loti ko terrain ka 1,000,000 bɔ franc malien n'a kɛra o ka waati na donc ko aw fana b'a fɔ million ki ala ka hinɛ o Traoré fila la Isu Traoré a taara Musa Bara ko Musa fɛn dɔ bɛ fɔ o ma ɲɛ ma dɛ Musa ko ye mun ye ko anw de bɛ fanga na ko an ka so bɛ yɔrɔ min na diya maliyɛn b'a fɔ million ki anw de bɛ fanga na ko tɛ tɔgɔ ɲuman ye dɛ an ka fɛrɛ kɛ donc Musa ye décret bɔ ko désormais la partie s'appelle l'hippodrome le quartier hippodrome tɔgɔ o do quartier la ko million ki kana fɔ k'a fɔ hippodrome donc an b'a fɔ hippodrome mais aw halisa aw b'a fɔ million ki halisa mɔgɔ don minnu n'o tɛ n datɛ kumana don nka million ki hali sini dɔw da ma bila dɔw da ma falen ayiwa dɔw da ma falen million ki million ki Ablaye ye minnu tɔgɔ fɔ nin ye a dɔw yɛrɛ tɔgɔtigiw don jɔyɔrɔtigiw don fo bɔlɔn dɔw tɔgɔ dara u la yalaba ko Danfaga ko Sékulika Kare ko Filifɛn ka Kare u bɛɛ bɛ yɔrɔ jumɛn ye ko général Kulibali ko yɔrɔ i y'a ye sa bon tɔgɔtigi kɔni n'a sigira yɔrɔ la n'a kɛra mɔgɔw tɛmɛsira ye a bɛ tɔgɔ di a mais u b'a fɔ Ri Danfaga yɛrɛ sisan a ka sagaso de tun ye sagaso fɔlɔ ye kare kunna Ri Danfaga a bɛ hali bi i y'a ye sa mais o ye mɔgɔw ka kuma de ye aw bɛ sɛbɛn sisan yɛrɛ u b'a fɔ Ri Danfaga a ye nin ye sa a tora la u b'a fɔ Ri Danfaga donc o de don donc a fɔ Bakari ye mais i ka kan a ko Bakari ma tiɲɛ fɔ de ko sani kɔni a m'a ye de Bakari y'a fɔ ko a y'a mɛn mɔgɔ bɛ ka se dɛ mais k'a ye o ye Bakari ka farakan ye san in tɛ kɛ kun bɛ tɛmɛ tuma min na a kɛra kan to ɲɛnamaya la n kun b'a seere ma parce que minnu kun bɛ yɛlɛn ka taa Kuluba ani Point-G kariba ninnu olu de kun ka yɛlɛnni ka bon kosɛbɛ kariba ninnu kun bɛ jɔ san in kɛ tɛmɛ san in kun ye Bamako dasiri dɔ ye bon nin de y'a fɔ Bakari ko saya bɛ nin la wa an tɛ sa ko n t'a kalama o kɛlen kɔni n tɛna se k'o fɔ fo n'a tora dugudenw ɲininka aw kɔni bila kuma foyi fɔli la ka tila ka i taama nɔfɛ k'a kɛ ko in kɛ aw bɛ nkalontigiya o kalama ji kan bɛɛ le flash